pour que hami min bila ka se ka nɔgɔya o tuma na nin yɔrɔ la i bɛ se ka tamaroden 200 ani 99 اللهم صل على الموصوف بالجود والكرم اللهم صل على الموصوف بالجود والكرم دور بافو اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود من دو بالكرم فو كاكو جودي دور بالجود فو كاكو كرم ابي كرم كجودي ولا ني تمردين كما فلا اني بكونندو اني كونندو ibi tamarodin geneta ibafa allahumma salli ala al-mawsuf bil karam wal jud ibobla allahumma salli ala al-mawsuf bil karam wal jud ibobla allahumma salli ala al-mawsuf bil karam wal jud ibobla fo tamarodin kema fila ani bil konondo ani konondo ibafa nonka bi bolo daka ala ni genetike here nyaani ni fe kadia wari bola farkolo kenya bi bola de chama ba bi bola furke ni ma bola furumuso numa yɛrɛ fana b'o la baarayɔrɔba bi o la e mago bɛ jago min na o b'o la e mago bɛ si barikama min na o b'o la o tuma na n'i ye nin fɔ nin fɔcogo la i bɛ sɔrɔ k'a sira kan an karamɔgɔ a ka ca ala fɛ o kɛra hami min kama ala b'o hami wuli ka bɔ yen